Cerno Amadu Hadi Tal ni ale tun bɛ wajulu kɛ nɔgɔya ani balawu kɔni na silamɛya kɔnɔ. Ale minɛna Mali ni Moritani jamana dancɛ fanfɛla la ka jatigɛjɛkulu fɛ mun bɛ wele ko JENIM ni ale ye Al-Qaida bolofara ye Sahel kɔnɔna la. Tal ale de tun ye Tijaniya o ɲɛmɔgɔba ye ni o ye silamɛya tagabolo ye farafinna tilebiyanfan kan sufiya kan. U y'a yira k'a fɔ a bɛ komi a fatura a yɛlɛmɛtɔla ka taa yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min na a tun kan ka ɲininka ye u ka kan talen dɔ mun ni ale tigiya dara JENIM ale ɲɛmɔgɔ dɔ kunna Amadu Kufa a ka denbaya mɔgɔ dɔ mun kumana ni AFP ye nka ko a bugunatigɛ kana fɔ ka da lakana koɲa kan ko a ka saya kuma in ko a bɛ komi mɔgɔ bɛ se ka kala turu a kuma la. Amadu Hadi Tal ale tun jogira a minɛtɔla wagati min na ni a tun bɔtɔlɔ don ziyara kɛyɔrɔ la ni a ka jamakulu ye ni tigilamɔgɔ in ka kuma la. VOA a ye wele bila mɔgɔ min ni ale minɛna a ka denbaya ma yaasa u bɛ se ka u fɛla fɔ nin koɲa in na nka an ma se k'u sɔrɔ.